la barikada tɛ ne m'a kɛ n ta bi tiɲɛ ne m'a kɛ nin bi danga ne m'a kɛ nin bi fɔ n ma ne m'a kɛ nin bi se n ma o de kama a man d'a ye a t'a fɛ mɛ a ma kɛ ko cogo min a b'a kɛ ten o tuma na minnu bɛ ala bato ala ka masibaw ɲɛsiranya kama k'olu n'o de ka kan nin ye kodɔn kuma de ye a kɔrɔ tɛ ko a man kan ka kɛ n bɛ segin a kan n'i ye ala bato jahanama ɲɛsiranya kama a kan ka kɛ sabu ala ye jahanama fɔ an ye an k'a dɔn ka siran ɲɛ ka ala bato di ɔ bato maritaba filanan k'olu bɛɛ b'a fɔ commerçant commerçant ye jɔnni ye a bɛ taa feere la sugu diyaɲɛ don wa ni fajiri sera ka ban a bɛ taa ka butigi dayɛlɛ a bɛ Inde ni Chine ni Dubaï ani yɔrɔ bɛɛ sera ka taa ni ka segin na yen kanu dama don wa wari ɲinini de don o de la a lafiyalen tɛ o de la a bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ o de la su ni tile a bɛ baara la a t'a dabɔ foyi kama ni wari tɛ wulibali don i ma taa sugu la baraji ɲini kama dɛ i taara wari ɲini de kama ni wari tigɛra sisan n'i ma sugu bila i bɛ ɲɛ wɛrɛ ɲini a la nsala t'a la o commerçant bɛɛ i bɛ taa sugu la wari de kama o tuma na maa minnu bɛ ala bato u ye alijinɛ mankutu min mɛn alijinɛ bonya minnu fɔra alijinɛ kɔnɔ etaziw b'a kɔnɔ alijinɛ kɔnɔ a donfiniw bɛɛ ye jama ni sanu ye alijinɛ kɔnɔ kɔɲɛw b'a kɔnɔ alijinɛ kɔnɔ hurula iniw b'a kɔnɔ alijinɛ kɔnɔ nin b'a kɔnɔ nin b'a kɔnɔ o tuma na o mankutu duman mɛnnen ale ka cɛsiri n'a ka jija bɛɛ kun ye alijinɛ kana fɔ n kɔ ye tiɲɛ don walahi maa kan ka alijinɛ ɲini e mɔgɔ sira a ɲɛna ka tile a ɲɛna wari kama ni mɔgɔ sira a ɲɛna ka tile a ɲɛna alijinɛ kama est ce que i ye fɛn yɛrɛ kɛ wa i ma fɛn kɛ o o de la a ma dɔn nin ni alijinɛ dɔnna walahi nin diɲɛ in i ti bala ka baara k'a kɔnɔ dɛ mɛ i b'i tɔ nin to o la min ye belebele ye o ye alijinɛ de ye i b'o ɲini o alijinɛ mankutuw la belebele dɔ ye kɔrɔ yɛrɛ t'a kɔnɔ i ti kɔrɔ o ayi alijinɛden san caman san 35 san 30 san 28 alijinɛden bɛɛ bi ten de wa k'a fɔ a ye san 100,000 k'a kɔnɔ ko i yɛlɛmana o tɛ dɛ don o don bi ka kusa ni kunu ye n'i kɛ kɛnɛ bi i b'a sɔrɔ sini i ka kɛnɛ ka tɛmɛ bi kan alijinɛ bi ten de wa bada de don banni t'a la a damu si tɛ yen min bi ban a bonya si tɛ yen min bi ban a hɛrɛ si tɛ yen dan bɛ min na e bi da o la o n y'o de fɔ a ye kunnakoya ye maa minnu ɲɛ fiyɛ bi kɔni olu de bi ban ala la ka ban ala ka kabakow la ka kafiriya ka taa jahanama kɔnɔ n'o tɛ rezo in dama min b'a kan a jugumanw to yen k'a ɲumanw lajɛ walahi a b'i dɛmɛ k'i da ala la k'i da lahara la k'i da jahanama na k'i da alijinɛ na fɛn o fɛn fɔra i b'i da a bɛɛ la k'a sɔrɔ i ma se bi nazara ka dɔnni labɛn na masiri la parili la aa u n'o bɛ yen n'i y'a ye n b'a dɔn i bɛ masaya sigi ala ma mɔgɔ sera ka nin bɛɛ kɛ mɔgɔ ka dɔnni sera nin bɛɛ ma ala min ye mɔgɔ da ka hakili d'a ma n'o ko k'a bɛ labɛn k'a bɛ parili kɛ a bɛ masiri kɛ o bɛ dan yɔrɔ jumɛn na ala de b'o dan dɔn o la n'i ye ala bato alijinɛ kama n'i y'i bɛɛ di ala ma tari i na don alijinɛ kɔnɔ i y'i kɛ kɛta kɛ wa tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a ni kɛli ka kan mɛ arufuw fɛ yen ko e kɛ jɔyɔrɔ in bɛɛ de i b'a fɔ commerçant sabu u bɛ baara bɛɛ kɛ wari de kama e yɛrɛ fana bɛ ala bato alijinɛ de kama bato martaba sabanan k'o de ye hɔrɔnw ka hɔrɔnya jɔda dafa ye olu tɛ ala bato ko alijinɛ u tɛ ala bato ko jahanama olu bɛ ala bato de barikada kama ala e ye min kɛ ne ye a tɛ se ka sara i ye min kɛ ne ye n tɛ se k'i fo O kama Ala, ne bɛ e bato i yɛrɛ de kama, i ka ɲumanya kama, i ye min kɛ. Maa minnu bɛ Ala bato n'o ŋaniya ye, hali ne ma don alijinɛ na, hali ne ma kisi jahanama ma, Ala yɛrɛ de ni waleɲuman dɔn ka kan. U bɛ Ala bato o de kama, k'olu ka bato de ye bato yɛrɛ maritaba bɛɛ sanfɛla ye. O ye hɔrɔnw ka hɔrɔnya jɔda dafa ye. Hɔrɔn a b'a ka jɔda dafa, nin bɛ kɛ n ye, nin bɛ fɔ n ye, o tɛ. Ne ye hɔrɔn de ye, ne ka kan ne nin ye. Ne ye hɔrɔn de ye, ne man kan ne nin ye. Walahi, an fɛ yan depuis kafirifinya tile la, hɔrɔnw bɛ baara kɛ ten. A ka kan ni min ye, n'a y'o kɛ kaban, e ka kan ka min k'a ye, hali n'i m'o kɛ, a ti sama o nɔfɛ. Ale ka hɔrɔnya jɔda, a y'o dafa. N k'o de ye nanzara se anw ka cɛfarinw na yan, parce que kunun olu kun ti janfa dɔn, u kun ti dibila baara dɔn. Hɔrɔnya sira kan, hɔrɔnya bonyana ka se hakɛ min na, walahi anw fɛ yan kunun, kafiri don a bɛ gulɔ min, kafiri don a bɛ boli sɔn, kafiri don a bɛ kɔmɔ sɔn, a bɛ jo sɔn, mais walahi a bɛ maloya ko a ye kɔrɔfɔ i kɔfɛ, a bɛ maloya ko a n'e bi ɲɔgɔn na, ko a binn'i kan walima ko a y'i suɲɛ. O de la n'u jɔr'i kɛlɛli kan, u bɛ n'a fɔ karisa i labɛn, n bɛ fɛ k'i kɛlɛ. Yɔrɔ n'i y'o fɔ i kɛlɛɲɔgɔn ye kaban, o ye kɛlɛ ye bilen ya. An bolo o ti kɛlɛ, i bɛ bin a kan de, i b'a sen cɛ de, i bɛ bɔ a kɔfɛ de. Mais olu b'a fɔ i labɛn, n bɛ n'i kɛlɛ. E yɛrɛ de b'i kɛ waati fɔ, d'accord, n ma kɔnɔ san 1, n ma kɔnɔ kalo 6, n ma kɔnɔ kalo 3. N'i pɛrɛnna waati min, i b'i ci bila ko n pɛrɛnna, o kɔfɛ a bɛ n'i kama. Olu ka hɔrɔnya sera o hakɛ la k'a ye ne ni ninnu de tun bɛ kɛlɛ la, olu bilala ne ɲɛ kaba. O la ne ni balo man kan k'u ka cɛminɛnw b'u la ka n'u yɛrɛ di nanzara ma. U ye gɛlɛ ci u la, ka mugu bɛɛ ci u la ka dɛsɛ. U yɛrɛ kɛ u ka tangalanw b'u la k'u kunkolo da fara kan ka fara wɛrɛ di. Ne bɛ faga tan de cɛfarinya fɛ ani hɔrɔnya jɔda dafa fɛ. Yala badenw, Ala k'an ka hɔrɔnw ye, ya Rabbi, Ala k'an ka hɔrɔnw ye. Ala k'o k'an ye kira bonya kama, sɔlɔ ala rasuli. Hɔrɔnya kuma man ca, bilahi. Silamɛya nana ale de dafa k'i kɛ kɛta dɔn, maa kama tɛ, kun kama tɛ. Ne ka kan ka kɛ tan de, ka kɛ ten. Ne man kan ka kɛ tan de, k'o ye k'o to yen. A fɔ o de ma ko hɔrɔnya. O la maa minnu bɛ Ala bato barikada kama, ka Ala bato sabu Ala ni batoli ka kan, ka Ala bato Ala ye ɲuman min k'an ye, a tɛ se ka fɔ k'a ban, k'olu ka bato de ye bato yɛrɛ maritaba bɛɛ la sannada ye. Maaruful Karaki de ye nin fɔ. O la n badenw, Ala ni waleɲuman dɔnni ka kan, wa Ala ni barikadali ka kan, wa Ala barikadali y'an ka diyagoya ye. N'i m'a kɛ, i b'i jeni, i bɛ masiba diɲɛ yan, wa lahara i bɛ taa jahanama kɔnɔ. Ala yɛrɛ y'o de ɲini an fɛ. N badenw, n'i y'a lajɛ, Ala ye nɛɛma min kɛ anw ye, jate b'a ban, jate t'a ban o, parce que plus i b'a jate, jate in yɛrɛ bɛ dɔ fara a kan, yɔrɔ o ti ban o. E k'a fɔ ko Ala ye nin ɲuman kɛ n ye, e yɛrɛ k'o ɲuman dɔn k'o fɔ, o fana ye ɲumanya wɛrɛ de ye Ala fɛ ka k'i e ye. Ala ka ɲuman tɛ se ka jate. I yɛrɛ lajɛ dɔrɔn, sen 2 min filɛ i bolo nin, i ɲɛ yɛlɛ dɔrɔn, i ka sendaw lajɛ, minnu ni nabara ye n'u tɛ se ka wuli ka jɔ, olu bɛ sini de la, u bɛ fofoli de la. E k'i ɲɛ jɔ olu la. A dɔw bɛ yen, walahi, wari min b'olu fa kun, o ɲɔgɔnna t'i ta kun. Wari min b'u ba kun, o ɲɔgɔnna tɛ e ta kun. Wari min b'u bolo, o ɲɔgɔnna t'i bolo. U ye min ye, u ye min sɔrɔ, i m'a ɲɔgɔn sɔrɔ. Mais sen 2 b'e bolo, i bɛ taama n'a ye, mais olu bɛ si de duguma. O la n'i miirila o la ka taa si o la, i man ka Ala fo k'a barikada. Bolo 2 filɛ e la nin, a ka di i ye cogo min na, i b'a kɛ ten. Mais Waritigi joli de bɛ diɲɛ kɔnɔ, faama joli de bɛ diɲɛ kɔnɔ, Ala ye se bɛɛ di minnu ma, mɛ bolo fila t'a la. O se ka jate ka ban o. Ɲɛ fila filɛ e bolo nin, o dɔnnibaa joli joli don, o maa ɲuman joli joli don, ni Ala y'o lajarabi ni ɲɛ fila minɛli ye a la, diɲɛ dɔnni bɛɛ b'a la, mɛ a ɲɛ tɛ finman ni jɛman bɔ dɔn ɲɔgɔn na. Mɛ Ala y'o d'e ma i n'i ka kunfinya. N'i miirila ka taa se o la, o m'i wasa Ala barika dali ani Ala foli ye wa? Ala ka nɛɛmaw a ka bonyaw a barika tɛ se ka da ka se a dan la, wa a tɛ se ka fɔ yɛrɛ ka se a dan la. N badenw, Ala barika bɛ da ni dusukun ye, a bɛ da ni daranɛ ye, wa farikolo yɛrɛ bɛ Ala barika da baara kɛ. Dusukun de ye ka miiri Ala ka se la, ka taasi Ala ka bonyaw na, ka Ala ka nɛɛmaw lajɛ sanga ni waati. N'i ye ji jɔ i da la ka miiri, aa nin ji min filɛ nin n'anw ka ɲɛnamaya sirilen don a la, Ala y'an da k'an ni an yɛrɛ la, ɲɛnamaya ti ɲɛ ni ji min fɛnɛ tɛ k'o d'an ma. Tiɲɛna Ala ye ɲuman k'an ye, an b'i barika da. N'i sunɔgɔra ka Ala fo k'a barika da, sunɔgɔ ye nɛɛmaba ye. Ala ye min d'an ma, a b'an ka sɛgɛnw ta, a b'an lafiya, a bɛ degunw bɔ an kan. O n'a bɔɲɔgɔnko ko min tɛ se ka jate ka ban, min tɛ se ka jate ka ban. O la n badenw, dusukun bɛ Ala barika da ni miiri ni taasi ye Ala ka se n'a ka bonyaw na, ka Ala waleɲuman dɔn. Ne bɛ Ala barika da ni Ala barika da kumaw fɔli ye, ni Ala tanuni ye, ni Ala waleɲuman dɔnni ye, ani kɛ dagalenw ne fɔ ka haramuw fɔli ye k'a to yen. Farikolo bɛ Ala barika da baara kɛ ni Ala ka sariya nɔfɛ tugu ye, Ala ko min kɛ kɛ ka kɛ Ala barika dabaga ye, k'o ni kɛli ka kan k'o kɛ, a ko min kɛ to yen, ka kɛ Ala barika dabaa ye k'o ye k'o to yen. Madu, Ala barika da yɛrɛ nin de y'a jɔyɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ ye. Kana Ala kota, sabu ko Ala ye hɛrɛ k'i ye o ma. Ala bato, ko Ala ni batoli ka kan, sabu Ala ye min k'i ye i tɛ se k'a sara. O la n badenw, Ala y'a barika dali wajibiya an kan kuranɛ kɔnɔ aya caman na minnu tɛ se ka fɔ k'a ban. O dɔ ye Ala ko a ye ne Ala ko suma, n'o kɛra ne Ala yɛrɛ b'aw ko suma. A ye barika da ne Ala ye, wa a kana fitiri waleya ne Ala ka nɛɛmaw la. Aya wɛrɛ la, Ala b'a fɔ k'o cogo in don, Ala de ye aw ma ye, a ye Ala in kelen de bato, wa a ye kɛ barikadabaa ye Ala ye. O cogo kelen don, madu a k'a dɔn ko Ala barika dali ye, Ala waleɲuman dɔnni jɔn fɛ, k'o ye sababu belebeleba ye min bɛ masiba ni ɲangata ani balawu k'o ɲɔni ka bɔ i kan. Maa o maa kɛra Ala barika dabaga ye, walahi aliyil azim, balawu fɛn o fɛn, ɲangata fɛn o fɛn, masiba fɛn o fɛn n'a ɲɛsinn'i ma, Ala barika da b'a bɛɛ jɔsi ka bɔ i kan. Kuranɛ de y'a fɔ. N'i ye kuranɛ lajɛ, Ala b'a fɔ ko Ala mɛ kɛ fiyewu k'a fɔ a bɛna aw ɲangata k'aw masiba ka bɔnɛ jigin aw kan, tant que aw kɛra Ala barika dabaw ye, tant que a dalen don Ala la, a bɛ kɛ ka Ala barika da k'a waleɲuman dɔn, ko a k'a dɔn k'o bɛ don an ni Ala ka masibaw cɛ, o bɛ don an ni balaw cɛ, wa ɲangata o ɲangata, barikadaba ɲuman ko barikada bɛ don i ni ɲangata cɛ. O de la an ka kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a ka lahalaya bɛɛ la, Ala barika dali, Ala waleɲuman dɔnni, Ala foli. N bɛ kuma surunya. Kira su o su a tun bɛ si a ɲɛna nafila seli de la. Don dɔw la kira tun bɛ jɔ f'a jɔlen sen bɛ funu a kɔrɔ jɔli kuntaala jan fɛ. Don dɔw la n'a y'i ten da sujudu la, an ba Ayisata b'a lakale ko fo donw na ale tun bɛna a sen maga kira birilen la, n'a y'a sɔrɔ a ten dalen salen tɛ, a mɛn kojugu fɛ sujudu la, a ti yɛlɛma, a ti bɔ a nɔ la. A ma ɲɛ. Don dɔ la an ba Ayisata ko kira ma, kisi nama ba ma, a ko Muhamadu, Ala ko a yafara i ma kaban, i ye min kɛ a yafara i ma, i bɛna min kɛ. Wa n'i sara a b'i don alijinɛ kɔnɔ. O bɛɛ kɔfɛ halisa i t'i yɛrɛ lafiya wa? Kira ye mun kɛ an ba Ayisata jaabi? A ko Ayisa, ni Ala ko a ye nin bɛɛ kɛ ne ye, a ye nin bɛɛ di ne ma, ne yɛrɛ man ka kɛ Ala barikada jɔn ye wa? Tiɲɛ don, Ala ye ne ka alijinɛ garanti. Tiɲɛ don, Ala ko a yafara n ma n ye min kɛ. Tiɲɛ don, Ala ko a yafara n ma n bɛna min kɛ. Yala ne yɛrɛ man ka Ala barika da wa? O la ne ka nin bato in, siɲɛna in, joli kuntaalajan in, tenda kuntaalajan in, n t'a kɛ foyi kama ka Ala barika da a ye ɲuman min kɛ ne ye. E nin ye tiɲɛ ye. O de la arabundalen b'a fɔ ko n'i ye maaba bonya k'i b'a mara, mɛ n'i ye maanin bonya a bɛ gere bɔ k'a b'i tun n'a ye. Bonya bɛ se bonya tigiw la. Walahi bonya bɛ se waleɲuman dɔnnaw na. An ka Muhamadu kun ye maaba ye. Bonya bɛɛ ta yɔrɔ ye ale de ye. Nin kuma den kelen in dama lamɛn. Ni anw bonyana, an bɛ yaada de, an bɛ kafa de, an bɛ jama de, sabu ko hɛrɛ dɔ kɛra anw ye, an bonyana. Mɛ Ala ye nin bɛɛ kɛ kira ye, o de ye dɔ fara a ka majigi kan, a ka bato kan, a ka yɛrɛ di ma Ala ma, sabu ko Ala ni barika dali ka kan. O la n badenw, Ala barika da bɛ don ani Ala ka masibaw n'a ka ɲangata bɛɛ cɛ. Sabu Ala yɛrɛ y'o fɔ, tant que a bɛ kɛ ka barika da a dara ni Ala la, a k'a dɔn ni Ala yɛrɛ ye dɔnni masa ye, wa ne ye waleɲuman dɔn masa ye. O cogo kelen don, jɔn o jɔn dumina Ala barika dali kan, Ala waleɲuman dɔnni kan, mana a jiridenw n'o y'a nafaw n'a hɛrɛw ye, ani barikada nafaw, o bɛ suuri kan de, suuru cogo la Ala de bɛ min dan dɔn. Plus i bɛ Ala barika da, plus i bɛ Ala waleɲuman dɔn, o bɛ dɔ fara i ka bonya kan, i ka nɛɛma kan, i ka kɔrɔta kan, i ka jidi kan, fɛn bɛɛ la. Mɛ ko k'a sɔrɔ Ala yɛrɛ ale mago foyi t'a ka jɔnw na, wa mago foyi tɛ hali anw ka barika dali la. Anw yɛrɛ hinɛ n'an makari de kama, a ɲinina an fɛ k'a jagoya an kan, an bɛ min sɔrɔ a la kama, mɛ k'a fɔ a bɛ nafa dɔ ɲɛ Ala ye, k'o tɛ. Ka da Ala yɛrɛ ka kuma kan, Masa Sulemana alayhi salam, tuma min na ni masakɛmuso Balikisa ko fɔra a ye, a y'a kanu muso in kɛ tuubi ka kɛ silamɛ ye. A ko a ka jama ma, jinɛ ni adamaden, jɔnni bɛ se ka na ni muso in kɛ kalaka ye yan'a yɛrɛ seli cɛ yan? O kɛra min kɛ, jinɛ kamalenba dɔ bɛ jama na, o wulila k'i jɔ. O ko Sulemana, ne bɛ na ni sanu kalaka ye, an filɛ sɔgɔmasigi la, yanni wulafɛsigi waati cɛ n bɛ na n'a ye. Sulemana k'o ka ɲi, ka bɔ Saba ka na Ethiopie yan sɔgɔma ni wula, e o ye teliya dan ye. Sulemana b'o la, cɛ dɔ bɛ jama na ye, o tɛ jinɛ ye dɛ, o ye mɔgɔ yɛrɛ ye. O ko Sulemana ma ko jinɛ ka suma, ne bɛ na n'a ye de, ɲɛ tugun n'a yɛlɛ. I b'i ɲɛ tugun yanni i k'a yɛlɛ, n b'i bɔ ni kalaka in ye Sabaha ka na n'a ye Ethiopie i ka hadara la. Kuranɛ de ye nin fɔ Asifu bunu Baliki. N badenw, waati banna, o kama an b'a kun da Ala surunya. I bɛɛ de Ala ma, i sɛmɛ Ala la, to Ala kɔ. Walahi, Ala fɛ yen nin tɛ se ka kɛ, o tɛ yen abada. Ayi, nin tɛ se ka kɛ, o tɛ yen. Nin tɛ se ka kɛ, o tɛ Ala fɛ yen, walahi. O de la hadisi kudusi b'a fɔ, ne ka jɔn ma wuli a b'a yɛrɛ surunya ni Ala la, ni ɲumanya baaraw ye, ni nafilaw ye, ko fo n bɛ taa kanu. Ne y'a kanu, n bɛ don a sen na, n bɛ don a bolo la, n bɛ don a ɲɛ na, n bɛ don a tulo la, n bɛ don a fa bɛɛ la. Ni Ala donn'i la ka ban, o ye yɛrɛ kelen ye, Ala ladege de ye, aw b'a faamu cogo min na. Walahi, dusukun ka miiri dama, o b'i ka baaraw ɲɛ k'a sɔrɔ da m'a fɔ, walahi. E Ala, n dɔn a ye nin kuma in mɛn, a ye nin kuma in mɛn. Ala ka danw sigi min ti bɛn Ala ma, Ala barika dali ni Ala waleɲuman dɔnni kama, ani Ala y'a diyagoya an kan o kama, da Ala ka dan na, kana dan sago. Ala ko min kɛ kɛ, i bɛɛ di i seko kɛ. O kɔfɛ, e yɛrɛ bɛ se min na ɲumanya la k'i yɛrɛ surunya Ala la, i bɛɛ di. Kana perese. I bɛna Ala ka kanu sɔrɔ. Bilahi, n'i ye Ala ka kanu sɔrɔ, maa o maa ma se e ta in hakɛ la, n'aw jɔra, i b'a sɔrɔ aw tɛ kundama kelen ye. Wulibali don, sɛgɛn bɛ Ala ko la, degun b'a la, nka hɛrɛw fana b'a la dɛ. Hɛrɛ min ni da se k'a fɔ ka se a da la. Asifu bun Baliki, Sulemana ye nin mɛn min kɛ, a ko n'o sera ka kɛ, o ye koba ye. A ko Sulemana y'i kun su, Sulemana y'i kun su a ko a kɔrɔta. Masakɛ Sulemana y'a kun kɔrɔta, a ɲɛ bɛ Balikisa ka sanukalaka sigilen la. Sulemana y'o ye min kɛ, Sulemana girinna k'i ɲɛsin Ala de ma. Aa, a ko nin ye Ala ka fusamandiya ye. Ala bolo kɔnɔfɛnw y'a a sago ye, a b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ cogoya la min ka d'a ye. Nin ye fusamandiya ye dɛ. Ne de ye masakɛ ye, diɲɛ bɛɛ mara bi ne de bolo, wa ne de ye Ala ka kira ye bi. Mɛ ne yɛrɛ tɛ se nin na, n tɛ nin dɔn. Ka mɔgɔ ye ne ka jama na, o bɛ fɛn dɔn, o bɛ se fɛn na, ne tɛ se min na. Nin ye Ala ka fusamandiya ye. Ala y'a nin dabɔ a kama de. N'a y'a sɔrɔ ne bɛna kɛ Ala barika dabaga ye. Hɛrɛ min kɛra n ye, n bɛ jɔ o la. Min kɛra maa wɛrɛ ye, n tɛna o hasidiya. Walima n'a y'a sɔrɔ ne bɛna kafiriya de, k'a fɔ nin bɛɛ dira ne ma, mɛ fɛn wɛrɛ yera dɔ bolo ne nɔfɛ mɔgɔw la min tɛ ne bolo, min ɲinɛ n ta camanba in kɔ, k'o hasidiya ka kafiriya. Sulemana ye mun fara a kan? A ko ni maa min kɛra Ala barika dabaga ye, i k'a dɔn i ye Ala barika da i yɛrɛ de. Wa n'i kɛra fitiriwale ye Ala ma yɛrɛ, k'i k'a dɔn ko Ala karilen a ka danfɛn bɛɛ kɔ, wa ale de ye masaba ye. O la, an y'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an bɛɛ kɛ barika dabaga ye. Ala ka n'an ka fitiriwale ye, Ala k'o k'an ye kira bonya kama. Sɔli ala rasuli. An bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye, faso Mali, Ala k'a ɲɛma jɔ jamana in. Yarabi, Ala m'a lafiyara jamana in tɔɔrɔw a n'a masibaw n'a balaw. Yarabi, Ala m'a bɛɛ ɲɔni na. An ka faamaw, yarabi, Ala m'a n'u sen sabatira. Jamana in ta fanga, Ala k'a di u ma. Jamana in ti lafiya ni se o se tɛ, Ala k'a bɛɛ nɔgɔya an n'u ye. Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama, Ala k'o kɛ kira jati hɔrɔmaw kama. Sɔli ala rasuli. A ye nasili ma, Ala ka hinɛ an bɛɛ la. Alhamdulilahi rabbil alamin. An bɛ Ala fo ka Ala tanto, ka Ala barika da, ka an karamɔgɔ ani an ka seko fo ka waleɲuman dɔn, dantɛ foli ani waleɲuman dɔn min na, ni o ye Son Excellence Sidina Cheikh Umar Seydou Kulɛl Faruk. An bɛ dugawu kɛ a ye, ka deli Alahu fɛ, sijan kɛnɛ laban ko ɲuman, Ala k'o di ani a bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bi a jɔyɔrɔ fa. Kutuba sanama in kɔni lamɛnnen kɔfɛ, kiraw ni nabi ɲumanw tiɲɛ taba Faruku, a kɔni ye selila ni silamɛw ye, ka sɔrɔ ka dɔ laban kɛ an ye, ɔ ka sɔrɔ ka baaraw kuncɛ ni Ala ka jɛ ye. O la, an b'a fɔ ko aw k'an bɛn juma nata. Wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.